ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzu ani bajama sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolomina yiri ko sa to ani lento so fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likurukle marakuru kono don ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko aywa hotep ni joni tuma da marka josabati ka urke ka bama katama malo ya baden kana ka dege kologoto e motep dumia awni sananga mission mandi kono mission na intitulé ko sondo la nature anga sonko ininga sonko ore nature to kana voilà donc sonko sombekun là ça anga mission mandi ayo de fo ko adabora an yɛrɛ ɲininga de kama o yɛrɛ ɲininga o de n'i ye ko i b'o foroba fɔ o de ye ko ka sunko ɲininga bon an yɛrɛ fana bɛ nature de kɔnɔ an yɛrɛ ye nature fan dɔ ye dɔ de kama an bɛ to k'a fɔ ko k'i yɛrɛ ɲininga ka tila k'i lamini fana ɲininga donc taa ji fiɲɛ bɔgɔ an bɛ fɛn fɛn ye an mago bɛ jɔ fɛn fɛn la wa hali an bolo tɔnɔ tɛ mun na walima an tɛ nafa dɔn minnu na o bɛɛ de ye sunko kɔnɔ fɛn bon sunkun t'a yɛrɛ sɔsɔ nature t'a yɛrɛ sɔsɔ fɛn o fɛn bɛ yen tɔnɔ dɔ b'a la nafa dɔ b'a la donc n'i ye fɛn mun tɔɔrɔ dɔn i ma nafa dɔn a la i b'a fɔ k'o ye tiɲɛnifɛn ye bon n'i bɛ fɛn mun tɔnɔ de dɔn o tɔnɔ ka bon i bolo ka tɛmɛ a degun kan i b'a fɔ k'o ye fɛn nafama ye fɛn fɛn bɛ dugukolo in kan tɔnɔ b'a bɛɛ la wa a bɛɛ bɛ se ka degun kɛ hali an mago bɛ balo la dugukolo kan an bɛ tiɲɛni kɛ o mɔgɔw mana caya yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ tunu pewu voilà donc ɲɛnamaya bɛ sigilen don cycle de kan n'o ye kuntagaw ye kow bɛ ɲɔgɔn dafa don ɲɔgɔnna ni bɔ ɲɔgɔnna ani bɔ ɲɔgɔnma ka ko siri ɲɔgɔn na a bɛ fɔ ma ko interconnexion ani interdépendance o de bɛ yen donc o la an bɛ foli dan karamɔgɔba ma n'o ye Badi Samakɛ ale mun ye kungoso promoteur ye a n'a initiateur ye o la karamɔgɔ i ni tuma an b'a kolokoto ye Mutɛp Dunbiya i yɛrɛ ni tuma n bɛ an ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo n b'a f'u ma k'u k'u bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ ku ni jɔ ku ni sɛnɛ ko damari ka jɔ sabati ka wuri ka bama ko ka to a ma an bɛ kungoso yan nɔ an bɛna kuma yiri damadɔ kan bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa o la sa karamɔgɔ yiri saba bɛ an bolo bi a bɛna ɲɛfɔli kɛ mun kan yiri fila o ye baga ye bon komi n'i y'a mɛn ko baga tubabukan na poison ye baga ye c'est à dire fɛn min bɛ se ka degun se mɔgɔ ma n'a donn'i kɔnɔ walima n'a ser'i kɔnɔ donc an b'a fɔ ko baga donc komi yiri dɔw b'an bolo baga tɔgɔ b'o yiriw la bon baga bɛ yiri wɛrɛw la mais o dɔw tɔgɔ dalen don an bolo baga t'o la donc an bɛ fɛ ka kuma yiri sugu saba kan ɲɔgɔn fɛ nka an b'a daminɛ baga fila la voilà donc ni baga an b'a daminɛ kumaba in na i b'o tɔgɔ fɔ an ye n'a mankutu dɔw karamɔgɔ kolokoto Mutɛp Dunbiya o ɲininkali diyara n ye yirini min filɛ nin ye n'i ɲɛ b'a bulu la n'a tilalen bɛ i b'a fɔ sigiyɔrɔma 5 nin ka sɔrɔ ka kunnin bɔ a la a bolo lajɛ ka ɲɛ mɔgɔ caman bɛ nin dɔn i m'a ye a dɔnnen bɛ ni min ye o b'a fɔ bagani a caman dɔnnen bɛ n'o de nka o bɛɛ n'a ta dɔw b'a wele fana ko pétrole yirini bari nanzaraw nana a cari an fɛ yan ka dɛmɛ don yɔrɔ dɔw la k'a fɔ mɔgɔw ka turu olu bɛna tɔnɔbɔ min kɛ n'a ye bari u tun bɛ gasoil de dilan n'a ye i m'a ye bon an b'a wele ko bagani parce que n'i y'a ale a bolo kari fana ji jɛmani dɔ bɛ bɔ bon ji jɛman in o tɛ ji gansan ye dɛ i y'a ye ji jɛman in fangaba de b'a la a bɛ kɛ ka baara caman de kɛ donc o de yiri don donc u b'ale wele ko jatrofa ne ye mɔgɔ caman in kan fɔ n'i ko k'i bɛ taa latin tɔgɔ yɛrɛ fɛ ka taga tɔgɔ yɛrɛ wele a ɲɛma i tɛ hali zi nin fɔ ko ye u b'a fɔ de jatrofa i m'a ye donc jatrofa curcas o ye nin ye quoi bon n'an y'an ka ɲinini kɛ an taara sɔrɔ n'i y'a mɛn ko jatrofa o ye ɲininikɛla dɔ de tɔgɔ ye alimanw ka ɲininikɛla dɔ de tɔgɔ gulonnen filɛ nin na jagoya la i m'a ye a b'an fɛ yan nɔ farafinna yiri don dɛ nka a b'an fɛ yan mɔgɔw kɛlen bɛ k'u yɛrɛ tɔgɔ da la donc o y'o fɔlɔ ye a filanan fana ye min ye o ye curcasima yɔrɔ nin ye curcas nin kɔni n nana bɔ o kan ni fanga de ye n nana bɔ o kan ni fanga min ye n y'a sɔrɔ k'a fɔ ni mɔgɔ min ye baga nin sɔrɔ ka to k'a nɔnɔ n'a den n'a fara n'a bulu bɔ k'a dun n'o ye furakɛlikɛlaw ye dɛ o de talen filɛ depuis le temps grec k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ka balokɛlan o de bagani filɛ nin
i m'a ye wa. dɔgɔtɔrɔ ka balo kɛlan cogo di. bari a bulu bɛ kɛ fura ye a b'a dun a ji bɛ bɔ a b'a dun bon an yɛrɛ taara bɔ min yɛrɛ kalama a den na dɛ dɔw ye tɔgɔ yɛrɛ da a den na k'a sɔrɔ yiri yɛrɛ tɔgɔ t'a kan ko kulusini fili. parce que n'i ye nin den kisɛ kelen sɔrɔ k'a ɲimi k'a ji min a kan i bɛ kulusi bila koyi i bɛ t'i sigi ɲɛgɛnda la de n'a y'i kɔnɔ koli daminɛ a fanga ka bon. donc n'a ye kɔnɔboli bila i la o kɔni i tɛ kulusi yɛrɛ don. i tɛ kulusi yɛrɛ don kɔfɛ donc kulusini fili de don koyi mɔgɔ ka lakali t'o la u nana bɔ yan ka taa di mɔgɔw ma minnu kɔnɔ jalen don f'a bɛ ɲini ka kɛ occlusion intestinale ko k'u nogo geren olu de ka fura don donc mɔgɔ ka kan k'i kɔlɔsi a la kosɛbɛ bon dɔw b'a fɔ fana ko a ma se k'i a den kelen ta k'a dun i bɛ se k'a kunkurunin kari i b'a fɔ woro bɛ ɲimi cogo min na ka kelen fitinin dɔ ta dɔrɔn ka to k'o fɛn ninnu kɛ o bɛɛ ye farati ye nin ye fura kɔgɔlen de y'an fɛ yiri kɔgɔlen de don donc a fan foyi tɛ yen min tɛ baara kɛ a bulu a fara a feere a den a n'a lili bon an bɛ ji salasala min ye nin na sisan nɔ tigɛli bɛ tigɛli la mɔgɔw mana o sɔrɔ u golo kan o bɛ sin ka nin ji k'a la i m'a ye a b'u dɛmɛ o kɛnɛyali la teliya la dumuni bɛ dumuni na an y'a fɔ n ko kɔnɔja a b'o o baara kɛ mais o kɔfɛ yiri gansan fana tɛ nin fana n'a dara ko baga i bɛ taa sɔrɔ a bɛ gɔlɔmin dɔ de sɔrɔ k'a minɛ mɔgɔw fɛ parce que ni mɔgɔ donna i kan cogo fɔsɔn dɔ la i ka sigida la a tɛmɛna nin yiri la i b'a tigi ye dɛ i b'a tigi cogoyaw ye dɛ i b'a cogoyaw dɔn dɛ donc lakana yiri fana don an ka jamana kɔnɔ bon o ye n'an ko k'an bɛ taa fɛn kɔrɔ sira fɛ mais fɛn kura dun u nana ye k'a fɔ ko baga min bɛ bɔ nin na a bɔli ka teli wa camanba de bɛ se ka kɛ ka bidɔnw fafa o bidɔn nin kɛcogo dɔ b'o la u b'o de yɛlɛma ka kɛ gasoil ye fo ka mobili la boli n'a ye. voilà justement je voulais en venir parce que e ye pétrole yirini ko fɔ je voulais k'i ka yɔrɔ développer. voilà a yɔrɔ développement de y'o ye u b'a synthétiser cogo dɔw la ne tɛ ingénieur ye mais an b'a dɔn k'a fɔ ko nanzaraw filɛ nin ye n'i y'u ye dɛmɛ fɛn o fɛn na golofin ma k'i magɛn ni dɛmɛ ye i cogoya dɔn dɛ olu de bɛ tɔnɔ yala kuntalajan ka tɛmɛ e kan e b'a miiri dɔrɔn k'u nana yiri d'i ma i k'a turu i ka dugukolo kan ka wari d'i ma u ko i mago dilan mais olu kun ɲɛ b'a la k'u bɛna essence gasoil de bɔ nin na ko k'u kɛ k'u yɛrɛ ka mansin dilannenw labaara a bɛ n'a fɔ kɔsa in na n y'a mɛn k'u nana wari di mɔgɔw ma k'u ka zira turu fan bɛɛ fɛ tubabuw ɲɛ b'a la k'a fɔ u bɛ ka mago jɔ sira la yen de ko ziraden de bɛ k'u mago ɲa u b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ si caya a b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ kɛnɛya donc sisan olu ka projection san 30 san 40 ɲɛfɛ dɛ an dun ta ye jɛninga ɲimi ye dɛ wala an b'a fɔ k'an k'an da yirimɛ sɔrɔ dɔrɔn a banna o la mɔgɔ mun bɛ k'i projeter dans 100 ans e ko ko sini ta mana sɔrɔ k'a banna yɔrɔ o tɛ kelen o tɛ kelen ye dɛ jɛninga ɲimi de y'an ka ko caman tiɲɛ parce que ka yiri jɔlen dɔrɔn k'a fɔ i mago b'a lɔgɔ la sisan nɔ i t'a ɲini k'a dɔn mago jɔnjɔn minnu bɛ sɔrɔ ni nin yiri ye k'a tigɛ k'a bin ka sin k'o baara kɛ ten k'i kɔ don a tɔ la i ye tiɲɛni kɛ dɛ donc o de bɛ anw bolo sisan an ka baara caman b'o de sira kan bon n'an sisan mɔgɔw dɔw bɛ ka t'u ka dugu yirimasa yiri mun turula génération 10 génération 20 génération 30 c'est à dire yiri mun si 1000 ans ka to o di wari la c'est comme si mɔgɔw ka wari minɛ o yiri ka tigɛ quoi o yiri ka tigɛ parce que tellement don quoi olu b'a fɛ dɔrɔn bi ni sini voilà bi ni sini k'a sɔrɔ o tɛ o yiri tɛ nin ye nin ye yiri min ye mɔgɔw ka kan ka jateminɛ k'a fɔ anw ye min kɛ ni nin ye an b'a fɔ ka mɔgɔw ka faamuya morila yɔrɔ dɔ tun bɛ yen sanubɔ kɛra sanubɔ kɛlen na u taara baga de bɔn yɔrɔ ninnu na u b'a fɔ min ma ko cyanure na o dɔrɔn tɛ dɛ sanubɔ minɛn dɔw bɛ yen nɔ n'a bɔn'i ka dugukolo kan o ye nɔgɔ dan ye a b'i bali yɛrɛ i ka hali sɛnɛ ka kan bon nin yiri farala yiri turuta tɔw kan minnu bɛ na ka na o dugukolo nettoyer ka baga nin sama ka bɔ dugu la ka a gulon a yɛrɛ la san caman k'a recycler i b'a dɔn ko yiri tigɛli a kɔlɔlɔ dɔ fana ye nin ye yiri mana na ɲa i ka yɔrɔ la i kana miiri ko yiri jɔlen dɔrɔn don yiri ye fɛn o fɛn sama ka bɔ dugu la ka yɛlɛ a yɛrɛ la ni e nana k'o yiri bin dɔrɔn i y'o bɛɛ segin dugumala la a nɔ la yɔrɔ a kɛra kabako ye dɛ bon nin baga filɛ nin ye u ye sanubɔyɔrɔ minnu tiɲɛ ko régénération pour que ka nettoyage kɛ ka u désintoxiquer i y'a mɛn nin yiri bagani a bɛ turu o kan wa a nin ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dan ye i bɛna nin jɔlen sɔrɔ tilema fɛ bulu kelen t'a la a fara nin jɔlen bɛ ten
nga ji fɔlɔ bɛ na dɔrɔn a bɛ nugu wa n'a nugura fana a bɛ nugu ka kɛ tan i n'a fɔ a ye min ye an ka yɔrɔ na yan donc mankutu kɔgɔlenw de b'a kɔ anw kan ka an magɛrɛ minnu na an kana kɛ dɔrɔn ko sɔrɔ sisan jɛninga ɲimi an ka an ɲɛsin i n'a fɔ anw denw n'anw mɔdenw de bɛna baara kɛ siniwaw y'u ka jamana dilan cogo di u y'u sigi de ka san 60 fɛɛrɛ tigɛ u b'a fɔ yɛrɛ siniwaw yɛrɛ ka ko yɔrɔ dɔw bɛ ne dabala ban parce que olu b'a fɔ de ko nin tɔnɔ tɛ bɔ ne ɲɛna oui, 100 ans, 100 km. Parce que chinois, une génération, objectif de renaissance de la nation chinoise. Voilà. Donc, en 2049, la Chine, République populaire, création centenaire, 100 km. Donc, la Chine doit devenir une puissance globale, c'est-à-dire une puissance et dans toutes les dimensions. Voilà. Donc, on a des cas qui ni fait nous. On a donc 6 ans à faire baraminke. An y'a dɔn a bɛ mankutu mun kɛ an ye an b'a fɛ ka an yɛrɛ kumabɔ ko caman de la nin ye dɔgɔtɔrɔ ka dumunikɛta de ye o bɛ mun de yira k'a fɔ ko fɔlɔ mɔgɔ minnu tun bɛ furakɛli kɛ olu de tun bana ka gɛlɛn i m'a faamu wa bari olu bɛ yiri dɔn olu bɛ yiri nafa dɔn ni ko dɔ bɛ ka tiɲɛ u la u tɛ yeli kɛ ka ɲɛ u kɔnɔ bɛ ka tiɲɛ u kɔnɔ bɛ ka funu u fari pasaw bɛ ka fɛn u bɛ sin k'u ɲɛsin yiri ma ten nka sisan anw kɛlen bɛ k'o dévier pewu fɛn fitinin dɔrɔn anw bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka fura dilannen de ta ka o don an yɛrɛ la bon o tigi dun b'a dɔn fura min dilanla a bɔra min na kɔlɔlɔ wɛrɛw bɛ se ka k'a la donc o tigiw bɛ sɔrɔ ka an mara o cogo la ten donc nin ye bagani kelen dɔrɔn de ye ni dun y'a mɛn baga i ko produit chimique de a caman de bɛ nin na donc o kama an bɛ se ka nin lajɛ ka tila ka n'a ye ko bagani wɛrɛ b'ale fana kɛrɛfɛ o bagani filanan de filɛ nin ye donc dɔw b'a fɔ a ma ko sanpɛrɛn yirini mɛ n teliya k'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye parce que sanpɛrɛn ko t'a kɔ koyi sanpɛrɛn ko min b'a kɔ i kɔnɔna ko de don i m'a ye mɔgɔ caman de bɛ mali la bi i bɛ taa sɔrɔ tension y'u bɔ ka bin ko sanpɛrɛn mɔgɔw hakili bɛ taa san yɛrɛ tonɛri yɛrɛ de la dɛ o yɛrɛ jatika de don mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ kuma dɔ la ko n'i ye nin turu i ka so ko sanpɛrɛn tɛ jigin i ka so o tuma a tɛ dugukolo kan n'a turulen don ni sanpɛrɛn tɛ jigin i ka so ni sanpɛrɛn jiginna dugukolo o tuma ale tɛ dugukolo kan donc mɔgɔw k'a jateminɛ k'a fɔ ko dɔ de b'a kɔ o ko min b'a kɔ sisan ni mɔgɔw ko bagani n'i y'ale fana bolo kari tan i b'a ye ji jɛman bɛ bɔ nin na o ɲɔgɔn bɛ bɔ nin na nka i bɛ taa sɔrɔ sisan nin kala de ka si b'a kan i b'a fɔ ko coton o y'a gossypifoliya yɔrɔ ye quoi n'i y'a mɛn ko jatropha gossypifoliya o y'a non scientifique de ye ko bagani min ni si b'a kan bon bagani dun an y'a ye k'a fɔ jatropha la ko dɔgɔtɔrɔ ka yiri dunta i m'a ye yan donc sisan yiri dunta mun na ne bɛ mɔgɔ 2 de dɔn mali la minnu ye nin yiri kanu kosɛbɛ u bɛɛ ye san 90 tɛmɛ u tun b'a kɛ cogo di yiri min bilennen filɛ nin ye bulu min bilennen filɛ kelen u b'o de ta k'a tigɛ k'a kɛ verre witi kɔnɔ verre witi man bon dɛ ka ji wulilen ta balibali k'a k'a kan ka to k'a min ko ni mɔgɔ min b'o kɛ ko tension t'i bin donc sanpɛrɛn yiri ko min bɛ fɔ a bɛ fɛn AVC de nɔfɛ wa ou bien a bɛ jumɛn de nɔfɛ voilà a bɛ AVC de kɔ mɔgɔ ni AVC y'a tigi bin u ye mun fɔ k'olu sigilen ko mankan kɛra u tulo kɔrɔ ko gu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  donc kɔnɔna sanpɛrɛn de ko voilà ka sin k'i to la dɔrɔn ko zip u bɛ sin ka bɔ ka bin ten bon ne ka nin ɲɛfɔli yan a ye mɔgɔw kisi bari mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu y'a mɛn ko mankan b'u tulo kɔrɔ dɔrɔn u sina ka téléphone ta ka weleli kɛ mɔgɔw nan'u binnen sɔrɔ u y'a dɔn min bɛ sen na donc u sina ka jabi wuli teliya la ka d'u ma parce que jabi fana ye ko dɔ ye nin yiri ninnu kɔrɔ quoi wɔlɔfɔw ka daluya dɔ don ko ni tension ye mɔgɔ bin ɲɛna n'i ye jabi bulu sɔrɔ ka wuli immédiatement ka d'a ma a tigi tɛ paralyser i m'a ye o dɔnniya bɔra Sénégal ka na an fɛ yan nɔ mɔgɔw bɛ ka baara kɛ ni jabi ye o sira kan donc nin sanpɛrɛnma yɔrɔ ye min ye tension min n'a bɛ ka mɔgɔw bin kɔnɔna sanpɛrɛn de don kaba pɛrɛn bɛ cogo cogo kɛnɛma n'an b'a ye i n'a fɔ surɔ surɔ ta ninnu mankan bonyana dɛ fo mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ salon kɔnɔ yɔrɔ dɔw la i bɛ gugugugu min mɛn dɛ o de bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ et puis kaba bɛ tila ka min kɛ tan ko zip ka yelen bɔ tan o de fana bɛ kɛ ka fara kan donc mɔgɔ ni tension y'a bin n'u sera ka wuli k'a ɲɛfɔ u bɛɛ bɛ nin yɔrɔ fɔ a la
Donc kɔnɔna sanpɛrɛn de ko don. Donc sanpɛrɛn yirini a b'o de kunbɛn, prévention de do. C'est à but préventif quoi. C'est à but préventif. C'est comme si ni i tora ka e a bolo fa cogo min i b'a fɔ bolo dengele pe ka ji kalan k'a kan ka o min donc a bɛ kisi AVC ni o n'a ɲɔgɔnna tout ce qui va avec quoi. Prévention yɛrɛ la AVC bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn bi dɛ. An yɛrɛ b'a suviya dɔw y'an ka yɔrɔ la ne b'a n yɛrɛ ɲininka quoi comment u sera k'u sigi f'a ka kɛ tan mais mɔgɔw bi i dakan de bolo quoi. Donc ni yiri filɛ puis an yɛrɛ b'a fɔ de ko dɔnbaliya ye dibi ye. Dɔnbaliya ye dibi ye o dibi bɛ yan. Donc ni yiri filɛ nin ye jatropha gossypifolia mɔgɔw bɛ baara kɛ n'a ye o cogo la u b'a fɔ a fana ma bagabilenni i m'a ye donc u fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ an b'a yira mɔgɔw la pour que i ka bagani ye i ka tila ka bagabilenni ye n'an b'a fɔ o ma sanpɛrɛn yirini a yɛrɛ dɔnnen bɛ kosɛbɛ sanpɛrɛn yirini ma yɔrɔ la wa mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ nin fila fɛn o fɛn filɛ nin ye bolo min filɛ ne ni e bolo san n'anw ye po sɔrɔ ka nin don a la sisan a tɛ sa a bɛ lili bɔ donc o kɔrɔ ye jumɛn ye ko n'an ko k'an b'a cari n'an ko k'an b'a yɛrɛ kɛ ka fara an ka sigida kow kan a ka nɔgɔn bon o problème de do donc an b'an sigi sisan ni mɔgɔ min ye nin don dugu la ka nin don dugu la sisan ka nin ɲɛfɔli kɛ i b'a fɔ dans 5 ans 10 ans a bɛ se ka dɔ ka vie sauver voilà donc bagani fila min b'an bolo ka dɔɔni fɔ a la o de filɛ nin ye ayiwa basi tɛ o faamuyara bagani fila o talen kɔfɛ an bolo an bɛ dɔ fɔ yiri sabanan in kan yiri min tɔgɔ ka ca kɔni yiri min tɔgɔ ka ca dɛ parce que dɔw ko suruku ɲɛɲɛ dɔw ko balanbalan dɔw ko zɛnɛ dɔw ko jɛnɛkala yiri donc a tɔgɔ yɛrɛ bɛ n tiɲɛnɛ bi fɔ dɔw b'a fɔ ko suruku ɲɛɲɛ o suruku ɲɛɲɛ dɔw fana b'o fɔ ko suruma ɲɛɲɛ ne y'o mɛn dɔw da bon balanbalan in fana o fana bɛɛ bi fɔ a ma fana bɛɛ bɛ fɔ a ma mais tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a a non français dɔn mais n b'a non scientifique dɔn bon a non scientifique nin fana o ye Flugia virosa e y'a ye o ye alimanw ka chercheur dɔ fana tɔgɔ de ye Flugi o de tɔgɔ filɛ nin ye 1700 et quelque la ale de ye baara kɛ nin kan kosɛbɛ mais kolokoto n bɛ n ka verre bɔ ɲɛna parce que ne ma yiri dɔn nazaraw ye fura caman bɔ yiri min na ka tɛmɛ nin kan ne ka recherche ni ka fɛnw fɛ n bɛ taa sɔrɔ u bɛ sumaya fura bɔ a la u bɛ ɲɛdimi fura bɔ a la u bɛ respiration n'o ye fiɲɛ taasira ye u b'o bɔ a la u bɛ kunkolodimiw ni fasadimiw ni c'est à dire fura baden de bɛ bɔ ni nin yiri in ye bon n tilala ka taa ye k'u ye Flugia min fɔ a ma o ye cɛ tɔgɔ ye nka virosa nin o ye virus ye virus ye jumɛn ye sisan an bɔra corona ko la nɔ bɛɛ t'a fɔ ko coronavirus mais mɔgɔ o mɔgɔ ni mura b'i minɛ mun dɔ don virus nɔ tɛ yan inflammation dɔ nɔ tɛ yan bon mɔgɔ o mɔgɔ ni sumaya b'i minɛ sisan microbe dɔ nɔ tɛ yan inflammation dɔ nɔ tɛ yan donc o yiri ninnu de filɛ nin ye mɔgɔw b'a wuli k'a min mais a kana dama tɛmɛ dɛ mɔgɔw b'a sisi mɔgɔw b'a wusu ne ye banaw ye yan nɔ u nana ka na nin de ta k'a da ɲintin kan k'a tigi bolo da la ɲintin funteni sanfɛ ka fini bira la a ka kun dɛ a tɛ kalaya ka dama tɛmɛ mais a bɛ kalaya ka funteni la yɛlɛ a tigi bolo la ko wala an bɛ nin yɔrɔ fɔ ka ɲɛ dɛ parce que ni mɔgɔ min taara k'i bɛ nin kɔrɔbɔ ka t'i bolo jeni ye ko o ye furakɛli ye a ma nɔgɔn o ye ko s'i yɛrɛ ma dɛ problème y'o de ne bɛ ka yiriw fɔ o yɔrɔ de la an k'an jɔ dɔɔni quoi parce que tiɲɛ yɛrɛ la an ka maabaw an bɛnbaw ye baara kɛ olu ma dan ka yiri tɔgɔ fɔ dɛ u ye yiri tɔgɔ da ko dɔ kan yiri kɔnɔ ka tila ka na ka a tɔnɔbɔ k'a seereya kɛ quoi ka tila ka a ɲɛnakali kɛ k'a fili anw kan anw fana k'an bamanan mais anw bɛ ka mun kɛ n'a ye sisan anw de bɛ k'a bila kɔfɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta nɔfɛ nka n'Ala sɔnna ma awɔ a bɛ ni u b'a fɔ cogo di pasa dimi dɔ ye bolo sɔrɔ mais a labanna ka na infecté ka funu quoi pasa de do mais a dimi bonyana ka don sogo la ka funu kɛ a la donc o de bɛ taa da ɲintin kan tan bon an ka fɛn ɲɛnɛman dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko n'i dar'a kan ko n'a y'i kin k'i tɛ kɛnɛya ko f'i ka dibi nɔ mɔgɔw y'a miiri dibi yɛrɛ yɛrɛ parce que u bɛ sogo mɔlen ye dibi sanfɛ dibili bɛ kɛ o ne bɛ mɔgɔw ye kungo la hali sisan u bɛ yiri turu dɔrɔn ka furabulu da sanfɛ ka tasuma don a jukɔrɔ ne y'a kalayara dɔrɔn u b'a bɔ yen funteni min bɛ yiribulu la dɛ i b'i yɛlɛma o kan ɛri caman a baga bɛ yɛlɛ i la an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ yiri baga de nɔfɛ donc Flugia virosa nin ŋɔnima yiri do kuma dɔ la dɛ u b'a bɔ ka fara ŋɔnima yiri kan nka kuma dɔ la ŋɔni t'a la dɛ donc o y'a bɔcogo n'a bɔtuma ye o kɔfɛ fana ale fana bulu bɛɛ bɛ bin n'a bulu bɛɛ binna tilema kuma i bɛna jɔlen sɔrɔ i b'a structure a n'a kɛcogoya bɛɛ ye
fɛn kelen b'a la kɔni a baga b'a lili la dɛ mɔgɔ ka teli ka na ko suruku ɲɛ ɲini ni mɔgɔ y'a ɲini ne fɛ ne b'a fɔ ne tɛ lili bɔ kɛ yan parce que tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɛ ka kuma dɔw fɔ a la k'i k'a ɲimi k'a kɛ gɛsɛ ye n'i y'a ji kunu dɔrɔn a bɛ kɛlɛ donc o problème de b'ale la donc anw bɛ nin jate minɛ k'a fɔ yiri min don a man ka tunu mais a tununen don yiri tutɛrɛn don quoi yiri tutɛrɛn don mais a bɛ ka tunu parce que n'i y'a den jɛman ta n ye karamɔgɔ sabu wele k'a yira la o den nin jɛlen don ka kulukutu k'a kɛ i b'a fɔ ko begu jɛman a tɛ bonya ka begu de bɔ mais n'i y'a dereke dɔrɔn a bɛ ci kisɛ caman b'a kɔnɔ o kisɛ nin bɛɛ bɛ se ka seri n'i y'a seri ka yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ falen a kisɛ nin kɛlen bɛ i b'a fɔ jabi kisɛ nka ale bu de ka ca n'ale jabi kisɛ hakɛ ye quoi donc sisan o man ka tunu ka bɔ an ka sigida la bon anw y'a ye sisan hali an ka yɔrɔ lajɛlita ninnu i n'a fɔ parc national ni fɛn ninnu filigiya virosa o ma sɛnɛ o k'a sɔrɔ n'a feerena ka den diden caman bɛ na la dimɔgɔ caman bɛ na la u b'a la caya k'a den laden den bɛ dun kuma dɔ la fana n'i bɛ bana dɔ kɛlɛ la an b'a fɔ ko sayi jɛman mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ sayi jɛman kɛlɛla quoi fo ka don u fari la u bɛ jɛ u b'a fɔ k'i ka taa a den bɔ kana caya quoi galama ɲɛ kelen ɲɔgɔn i bɛ tile kɛ i bɛ to k'a mugan k'a ji min i b'a kisɛ n'a fara seri quoi donc o de yiri fila an bolo nin fulugeya virosa nanzaraw b'a dɔn dɛ olu y'a tɔgɔ yɛrɛ da cɛ in na alimanw dun ye recherche caman de kɛ ka tila ka n'a tɔgɔ da virusi la ale tɔgɔ de ye fulugeya virosa o ye virusi sun tɔgɔ de ye donc yiri ɲuman de don an kan ka baara kɛ ni min ye i m'a ye bon o n'a ta bɛ sisan yiri yɛrɛ kɛcogoya kala ni min b'a la dɛ kala nin kɔgɔlen don dɔɔni i bɛ se ka kala nin kɛ jɛnɛkala ye an bɛ jɛnɛkala min dɔn f'u bɛ bɔgɔ k'a kun na k'a kɛ ka muru paradali kɛ o bɛ bɔ a la ani an b'a dɔn fana k'a fɔ ko balan don balan an ye kangaliba tɔgɔ fɔ dɛ yiri caman bɛ a bɛ fɔ balan mun na bari i b'a kɛ daga kɔnɔ k'a damadɔ wuli balibali dɔrɔn k'a sɛnɛ k'a ji min a bɛ kɛ k'i mago dilan voilà donc nin balan bɛ yen balan dɔw wɛrɛw bɛ yen nɔ mɔgɔw ka hakɛ to an b'a a balan min tɔgɔ fɔra bi u b'a fɔ o ma ko suruku ɲɛɲɛ wala kɛ suruguma ɲɛɲɛ ou bien jɛnɛkala yiri voilà donc o damadɔ min bɛ n bolo k'a fɔ o de ye nin ye baasi tɛ a bɛ fɔ ten ko kuma tɛ ban hakili de b'a tɔ dafa donc an hakili la mun bɛ fɔra nin yiri saba kan nin bɛ somɔgɔ sama bɔ n'o ye bagani fila c'est à dire bagani ani jaturufa ani bagani bilenman donc an yiri sabanan min ta ale yiri kelen tɔgɔ caman ye donc n tiɲɛnɛ balan surugu ɲɛɲɛ suruma ɲɛɲɛ ko jɛnɛkala yiri nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'o fana mɛn o la sa ko k'an bɛn a ɲɔ wɛrɛ ma triple hot ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kunjo brisa meme ko kami do to fin krekre aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni